Tene marsi kalo kile bisaba sanba fila ani mugan ani wɔɔrɔ DMS-TV channel muso ni cɛw ni ɲantuma a y'o bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati sele san'an ka lase an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw kilinaw di hakilina juru la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye banbaci wale ma olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka tiɲɛ don an ka Mali fintigilakaw kun nka min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu fɛnɛ pɛrɛnnen don sanga ani wagati ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin banbaci wale ma ni yɛrɛ kɔni ka bin ka nin wale ma o ko hukumu de la ko juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu ma dɔw olu nana ese ko bin ka nin wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka poste de contrôle dɔ yɛrɛ kɔni ma tulip localité ani yɛrɛ ko fɛlen bɛ tali kɛ Menaka région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko nka an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka fɛɛrɛ latigɛ banbaci wale ma yɛrɛ kɔni ka nin bin ka nin wale yɛrɛ kɔni ma sebaya sɔrɔ ni poste de contrôle yɛrɛ kɔni na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati min i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen bɛ kosɛbɛ banbaci wale ma yɛrɛ kɔni kama walasa ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ni maa kofɔli nin ka o si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 min y'an ka état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état major kɔni b'a jira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 26 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye ko ye dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale jɛkulu ma dɔw yɛrɛ kɔnɔna na Menaka région kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka douane maaw yɛrɛ kɔni ni olu de cɛsirilen bɛ fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni fɛn kuntanw y'o kana na don an ka Mali jamana kɔnɔ na ni an Mali jamana kɔnɔ don an kɔni kana na fɛn kuntanw yɛrɛ kɔni to wale bɛ se ka kɛ sababu ni ka tiɲɛ don an ka kɛnɛyako la o ko hukumu na kɔni yira la k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen février kalo tile 26 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako douane maaw ka brigade mobile d'intervention k'olu kɔni opération belebeleba fila yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da fɛnba dɔw yɛrɛ kɔni ka fɛn minnu tun bɛ sɔn ka kɛ sababu ne ka tiɲɛ don jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ la maa caman yɛrɛ kɔni kun sigilen don ni k'a kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Iran États-Unis ale ni Israël yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko siga t'a la ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔlɔlɔ bɛna lase farafin jamanaw yɛrɛ kɔni ma wa an kun sigilen bɛ ni k'a kɔnɔ cogo min an kɔni y'a mɛn a yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka gouvernement ma ko ye décision kura yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ale ni gazi an ka Mali jamana kɔnɔna na ko dɔ bɛna na fara o sɔngɔ in kan kabini sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 28 san 2026 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na fɔ an kun y'a fɔ ye cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye procès ko min bɛ sen na ni procès ko in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛn sanni ko la ni ka di an ka Mali fintigilakaw ma san 2015 wagati ni sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛkɛminɛn sanni ko in yɛrɛ kɔnɔna na ko jamana yɛrɛ kɔni ka wari suyɛnna wari min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don jamana yɛrɛ kɔni kunna i n'a fɔ an kun y'a fɔ ye cogo min dan kun bɛ kari procès in yɛrɛ kɔnɔna juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 wa don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min ye kiiritigilamaw olu ka verdict fɔ nin ko in yɛrɛ kɔnɔna kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ye accusé ninnu kɔnɔna ni fɛn minnu yɛrɛ kɔnɔna n bɛna da se olu ma ni ka olu walawala aw ye cogo min a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ale ko ultimatum min yɛrɛ kɔni di Iran yɛrɛ kɔni ma détroit d'Ormuz dayɛlɛli ko la ne o ultimatum min yɛrɛ kɔni banna juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 su min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'a ye tile 10 wɛrɛ fara ni ultimatum min yɛrɛ kɔni ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko négociation min yɛrɛ kɔni bɛ olu États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko négociation yɛrɛ kɔni taabolo ka di ale ye kosɛbɛ ko wa a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka dankari kɛlɛ in na ko yɛrɛ de kɔni a ye décision ta ka ultimatum min yɛrɛ kɔni a bɛ tile 10 wɛrɛ fara a kan ni tile 10 yɛrɛ kɔni dafara ni a y'a ye k'a fɔ k'u ka négociation yɛrɛ kɔni ma nɔ bɔ ko min yɛrɛ kɔni ale Donald Trump a bɛ fara kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ka infrastructure énergétique ma wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka courant yɛrɛ kɔni tigɛ Iran na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na
An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye banbaci wale ma olu kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni tiɲɛni ale ni degun ye ka o se an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma nka o tɛ min kalama o de ye k'a fɔ komi an ka Mali fintigilakaw k'u pɛrɛnnen don sanga ani wagati ne ka banbaci wale ma ninnu ka attaque nin yɛrɛ kɔni ma kɔnɔ o ko hukumu de la ko juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu maa dɔw ye olu taara fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka poste de contrôle dɔ yɛrɛ kɔni ma ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ tulu localité yɛrɛ kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ Menaka région de la ko an ka Mali fintigilakaw kɔni poste de contrôle yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Menaka nimara ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Menaka ale ni Anderabu ka localité yɛrɛ kɔni tugu ɲɔgɔn na ko ani jumadon kofɔlen na marisi kalo tile 27 san 2026 tileganfɛla yɛrɛ de kɔni fɛ ko cɛ maramafɛntigi dɔw ni maramafɛn girimanbaw yɛrɛ kɔni tun bɛ u bolo k'u nana ni poste de contrôle kofɔlen na k'a fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma susu local yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko jɛkulu maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni taara nin binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka nin poste de contrôle yɛrɛ kɔni ma ko jɛkulu maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maa dɔw de ka membre ye ko maa ninnu talen k'a fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma k'an ka Mali fintigilakaw ka teliya n'u ye baara min yɛrɛ kɔni da ni jɛkulu maramafɛntigi nin kan o yɛrɛ kɔni u dabaliya ban kosɛbɛ ka d'a kan maa ninnu tun t'a kalama k'a fɔ k'u bɛna n'a sɔrɔ an ka Mali fintigilakaw tun pɛrɛnnen don ni k'u kɔnɔ ko an ka Mali fintigilakaw ye jaabi telima ale jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma ni binkani wale yɛrɛ kɔni senfɛ k'o kɛra sababu ye ni banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la wa maa ninnu bolitɔ ni ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na u taara k'u ka su caman yɛrɛ kɔni dalen to poste de contrôle yɔrɔ la source locale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye tulu poste de contrôle yɛrɛ kɔni ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali fintigilakaw ka contrôle yɛrɛ kɔni na ko wa kabini attaque in yɛrɛ kɔni kɛra komi an ka Mali fintigilakaw ko yɔrɔ tissage belebeleba dɔw yɛrɛ kɔni labɛn zone kofɔlen na walasa ka yɔrɔ in lakana sabati ale ni banbaci wale maa minnu nana ni attaque in kɛ n'u bolila ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda o kan k'u bɔnɛ o ni na teliya la walasa maa ninnu kana n'a fɔ don n'a nataw la k'u bɛ ɲɔgɔnna binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka fintigilakaw ka dagasigiyɔrɔ ma an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni attaque min yɛrɛ kɔni kɛra min ye état major général des armées ale ma communiqué o kan fɔlɔ min yɛrɛ kɔni ni kunnafoniya an y'a sɔrɔ source dɔw yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la minnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni attaque in kɛra o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni attaque in yɛrɛ kɔni na min ye source nin o ma se ka o da an tulo kan nka don n'a nataw yɛrɛ kɔni na min an ka Mali fintigilakaw n'u kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ ni attaque kofɔli yɛrɛ kɔni kan ni kunnafoniya min yɛrɛ kɔni bɔra o communiqué la an bɛna o kunnafoniya nin da aw tulo kan cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka continuer ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale jɛkulu maaw la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na communiqué la min carila juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 min an ka état major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ ni communiqué in na k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko Kidali région kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sebɛn bɛn an ka Mali fintigilakaw bolo ko alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 26 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye olu kun kɛnbɛn ni ka an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli k'u bila jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ale ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni na Kidali nord ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko kabini vecteur aérien yɛrɛ kɔni taara bali banbaci wale maa ninnu na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na ko vecteur aérien yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu ye banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min y'an ka Mali fintigilakaw olu fɛnɛ ordre yɛrɛ kɔni di ko vecteur aérien ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walew yɛrɛ kɔni ma vecteur aérien yɛrɛ kɔni ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa yɛrɛ kɔni ma ko frappe in kɛra frappe tilennen wa a balila banbaci wale maa na kosɛbɛ o de kɛra sababu ye ni frappe yɛrɛ kɔni kɛra sebɛbɛ ka d'a kan ye tiɲɛni jugumanba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maa ninnu kunna communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni opération in na ni état major bɛ o lase bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma o bilan yɛrɛ kɔni de ye ko banbaci wale maa 50 ani kɔ bɔyan kɔ ko bɛɛ lajɛlen fagara ni frappe in fɛ ko ni banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛminɛn carburant maralen minnu tun bɛ u bolo fo ka taa se u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ma ko frappe in kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wale min y'a yira fintigilakaw la k'a fɔ ko kɔni opération yɛrɛ kɔni kɛra sebɛrɛba de ye ni communiqué yɛrɛ kɔni senfɛ min état major général des armées ale bɛ hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka opération ye walasa ka se ka malidenw n'u bololafɛnw ka
lakana sabati kaliso operation be continue an ka Mali fintigilakaw fɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Wa état major ka kɔrɔfɔla k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u cɛsirilen don banbaci walemaw nɔna minɛli ni u bɔnɛni na u ni na walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw ka se ka an ka lakana sabati Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane ma olu fɛnɛ b'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ fɛrɛlatigɛ la walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw ka se ka an ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni sabati produit kolonw yɛrɛ kɔni feeriliko ma o ko hukumu de la ko ka douane maaw yɛrɛ kɔni to o opération yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 26 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane maaw ka brigade mobile d'intervention yɛrɛ kɔni minnu bɛ an ka Bamako kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni saisie ba fila yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na saisie min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka an Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako sabati kosɛbɛ ko intervention ba fila min yɛrɛ kɔni kɛra an ka douane maaw ka brigade mobile d'intervention yɛrɛ kɔni fɛ ko intervention fila nin yɛrɛ kɔni b'a yirana k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ka sanga ni produit kolonw yɛrɛ kɔni donni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni douane maaw olu fɛnɛ b'u ka cɛsiri ale n'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ walasa ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ni produit kolon nin yɛrɛ kɔni olu kana na don jamana kɔnɔna na kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ tiɲɛni don jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni na ko opération fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛra douane maaw ka brigade mobile d'intervention yɛrɛ kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodali ye bɔnbɔ carton 285 yɛrɛ de kɔni kan ko sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni kɛra ni bɔnbɔ carton 285 yɛrɛ kɔni kan ko sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2025 novembre kalo wagati ko min yɛrɛ kɔni ni bɔnbɔ kofɔli nin ye ko kun dati yɛrɛ kɔni kun bannen don an ka douane maaw yɛrɛ kɔni kelen k'u bolo da ni bɔnbɔ carton baden yɛrɛ kɔni kan o kɛra sababu ye ni douane maaw yɛrɛ kɔni sera ka an jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako lakana ka i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo ni yɛrɛ kɔni ye bɔnbɔw ye olu dunnen don kosɛbɛ Mali denmisɛnninw yɛrɛ de kɔni fɛ o yɛrɛ de kɔni na ni fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni minɛli douane maaw fɛ ɲɔni u ka feere an ka jamana kɔnɔna bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako sabati ni bɔnbɔ dati bannen ninnu kɔlɔlɔw ma ko intervention filanan min kɛra douane maaw ka brigade mobile d'intervention yɛrɛ kɔni fɛ ko intervention filanan yɛrɛ kɔni kun cɛra ni boisson énergisante carton 100 ko intervention filanan yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolo dali yɛrɛ kɔni boisson énergisante paquet 140 yɛrɛ kɔni kan ko wagati min douane maaw yɛrɛ kɔni bɛ u bolo da ni boisson énergisante nin yɛrɛ kɔni kan ko sɛbɛn foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ boisson énergisante yɛrɛ kɔni na min b'a yira k'a fɔ ko boisson nin donna tilennenya kɔnɔna na wa boisson nin yɛrɛ kɔni bɔra jamana min na ni maa min yɛrɛ kɔni ta don o ma dɔn wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni douane maaw y'a faamu k'a fɔ ko ni maa min bɛ fɛ ka fraude yɛrɛ de kɔni kɛ kara kan u ma sɔn ka taa dédouanement yɛrɛ kɔni kɛ nin ko in na o kɛra sababu ye n'u bisigara fɛnɛ k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ min ye ni boisson énergisante nin yɛrɛ kɔni k'u bɛ sɔn ka na ni tiɲɛni de ye jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni na ka d'a kan u bɔra dugu min na o ma dɔn wa u ma dédouané fɛnɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin fraude sugu nin yɛrɛ kɔni kɛ ni ka don ni fɛnw ye jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma dédouané yɛrɛ kɔni o bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni don an ka trésor public la ka d'a kan ni nin fɛn nin yɛrɛ kɔni bɛ dédouané wari de bɛ don trésor la o de bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga sabati o maa min yɛrɛ kɔni ka nin wale in fɛ o ye tiɲɛni don an ka trésor public kɔnɔ ko min yɛrɛ kɔni ye nin boisson nin yɛrɛ kɔni u bɔra jamana min na o ma dɔn wa sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ se k'a yira boisson nin yɛrɛ kɔni bɔra jamana min na o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni douane ma olu bɛ ka bisiya k'a fɔ k'i bɛ taa sɔrɔ nin boisson yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni tiɲɛni de ye kɛnɛyako la o yɛrɛ de kɔni o ye décision ta n'i ka boisson kofɔli yɛrɛ kɔni minɛ ko min ye boisson yɛrɛ kɔni k'a tɛ feere an ka jamana kɔnɔna na cogoya si la ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin an ka douane maaw yɛrɛ kɔni fɛ o bɛ tali kɛ an ka Mali autorités ka cɛsiri la ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali sɔrɔ ko ye k'o lakana k'an Mali jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ka kɛnɛyako lakana ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye douane ye jamana yɛrɛ kɔni jigi bɛ olu kan kosɛbɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni jamana ka sɔrɔ ko ye k'a bɛ o lakana wa jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako fɛnɛ bɛ lakana min yɛrɛ kɔni ye douane ɲɛmɛ a bɛ douane brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni fɔ kosɛbɛ minnu sen donna ni opération in na wa a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin opérateur économique yɛrɛ kɔni ma k'u k'u jija jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariya fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ produit donni ko la jamana kɔnɔna na k'u k'u jija ka o sariya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato jamana in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni k'u tɛmɛna office malien des produits pétroliers maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye OMAP ye walasa ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw ale ni gaz yɛrɛ kɔni ko lajɛli yɛrɛ kɔni nana kɛ ni fɛn ninnu sɔngɔ la an ka Mali jamana kɔnɔna na ni ka dɔ fara a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région kɔnɔna na n'o kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛ Iran États-Unis ale ni Israël yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la kɛlɛ in yɛrɛ kɔni tɛ to kɔlɔlɔ ta ye farafinna jamana ale ni diɲɛ bɛɛ yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan a yɛrɛ
yirala k'a fɔ ko n'i ye diɲɛ tajumafɛn yɛrɛ kɔni ta 100 sara la ko mugan bonya ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ Iran ka yɔrɔ yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Detroit Dormizy o Detroit Dormizy dun datugulen na mɛ wagati min na fɔ ko bi o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye wajibiya yɛrɛ kɔni na min ye tajumafɛn caman bɛ fara o sɔngɔ kan diɲɛ kɔnɔna na wa o ko yɛrɛ de kɔni lawaleyalen filɛ nin ye an ka Mali jamana kɔnɔna na OMAPU président directeur général ni o ye Jakiri Janjanbele yɛrɛ kɔni ale kɔni taara an ka jamana telesoba yɛrɛ kɔni na juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye tajumafɛn ye ale ni gazi yɛrɛ kɔni a ka Mali jamana kɔnɔna na ko dɔ bɛna fara olu sɔngɔ kan ko dɔ farali tajumafɛn ale ni gazi sɔngɔ kan an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o kɔni baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 28 san 2026 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni tajumafɛnw yɛrɛ kɔni sɔngɔ ye ko o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye essence yɛrɛ kɔni ale litiri bɛ kɛ 175 de station na ko gasoil ale litiri bɛ kɛ 180 dɔrɔmɛ 8 yɛrɛ de kɔni station na ko min yɛrɛ kɔni ye gazi ye an bɛ minnu yɛrɛ kɔni utiliser an ka du yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko gazi min yɛrɛ kɔni bouteille giriya yɛrɛ kɔni bɛ taa kilogramme 2 ani dɔɔni na ko kɔni sɔngɔ ye 640 ani dɔɔni ye ko gazi min bouteille yɛrɛ kɔni giriya bɛ taa kilogramme 6 yɛrɛ kɔni na ko o bɛ charger 1415 yɛrɛ de kɔni Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin opérateur économique ale ni station yɛrɛ kɔni gérant yɛrɛ kɔni ma ko k'u jija ni prix yɛrɛ kɔni fɛnlen filɛ nin ye an ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ prix yɛrɛ kɔni ka labato Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na tajumafɛnw sɔngɔ ye min ye a kana na tɛmɛ o kan wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye gaz ye sɔngɔ min fɛnɛ fɔra o la o kana tɛmɛ o kan Mali jamana fantan a naani si la i n'a fɔ an kun y'a fɔ a ka kunnafoniya tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔ cogo min ko kalo 3 polisi yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'u b'u ka décision laban yɛrɛ kɔni bɔ ni polisi ko fɔlen yɛrɛ kɔni na polisi min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ équipement militaire ko dɔ yɛrɛ kɔnɔ n'a kɔni yirala k'a fɔ ko san 2015 wagati ko min yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛminɛn ye ko sanna ka di an ka Mali fintigilakaw ma sɛgɛsɛgɛlibaaraw y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn sanni ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko tɔɔrɔ caman donna an ka jamana état yɛrɛ kɔni kun ka d'a kan jamana yɛrɛ kɔni ka nafolo dɔw yɛrɛ kɔni suɲɛna kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni peine min yɛrɛ kɔni ta ni procès ko yɛrɛ kɔni na accusé 18 yɛrɛ de kɔni b'a la wa kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni peine min yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin ni accusé 18 yɛrɛ kɔni ma o peine yɛrɛ kɔni na dɔw yɛrɛ kɔni labilala wa dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔnana fo san 20 kaso yɛrɛ de kɔni na ko min yɛrɛ kɔni tribunal ale kɔni y'a déclaré k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye accusé Boubou Cissé Cɛma Hubert Coulibaly Mamadou dit Igor Diarra Babali Ba fo ka taa se Mamadou Lamine Jakite yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni tribunal ma y'a déclaré k'a fɔ k'a sɔnna ma k'a fɔ ko ni man yɛrɛ kɔni ko ni équipement militaire sanniko la k'u ye faux usage de faux kɛ ale ni atteinte au deniers publics yɛrɛ kɔni ko ni man yɛrɛ kɔni ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ni équipement militaire sanniko hukumu na ka sanga ni man yɛrɛ kɔni ka ni wale jugu yɛrɛ kɔni kɛlen min tribunal y'a yira k'a fɔ k'a ye ni man kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔni san 20 kaso kɛlen la ko wa ni maa kelen-kelenna nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ni san 20 kaso dafalen kɛ min ye liberté provisoire o kuma t'a la ni procès ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko ni accusé nin yɛrɛ de kɔni ka peine juguyara ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta ye ko wa procès ko in hukumu na maa ninnu si yɛrɛ kɔni kun tɛ yen k'a d'a kan u bolilen yɛrɛ kɔni don u kɔni ka jugement yɛrɛ kɔni kɛra ka sɔrɔ u ta an ka Mali jamana kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔni na kabini san 2022 octobre kalo wagati mandat d'arrêt min yɛrɛ kɔni kun bɛ ni maa kofɔlen ninnu kun kɔrɔ halisa o mandat d'arrêt ko yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko yɛrɛ de kɔni na fɛɛrɛ ka latigɛ ni accusé nin yɛrɛ kɔni ka minɛ ka na jamana kɔnɔna na walasa u ka se k'u ka peine yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye accusé Cɛna Coulibaly Bɛnba Musa Keita Sulemani Bamba Abdul Wahab Touré Mustafa Darabo fo ka taa se Abu Berté yɛrɛ kɔni ma ko ni maa kelen-kelenna ninnu bɛɛ lajɛlen min yɛrɛ kɔni kiiritigilama kɔni ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔni san 7 kaso kɛli la ko min yɛrɛ kɔni accusé tɔw ni o ye Mamadou Nampala Traoré Nuhu Dabitao Bougadali Ba Mamoudou Togo Mamane Touré Aminata Doho hali ni Mamadou Kone ko min yɛrɛ kɔni kiiritigilama o ye nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni déclaré ko non coupable n'o kɔni b'a yira k'a fɔ ko maa ninnu kun bɛ ka accusé ko minnu yɛrɛ kɔni na k'u nɔ ma ye o baara in na ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min ye kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni u ye nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labila u kun bɛ ka accusé min na ni o de ye faux usage de faux atteinte au deniers publics hali ni blanchiment ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni labila nin bɛɛ lajɛlen a yirala k'a fɔ k'u ma nin si yɛrɛ kɔni kɛ nin ko in yɛrɛ kɔni na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Boubou Cissé Cɛma Hubert Coulibaly Mamadou dit Igor Diarra Cɛna Coulibaly
Kulibali Babaliba, Mamadou Lamine Diakité, Bemba Moussa Keita, Suleiman Bamba, Abdul Wahab Touré, Haleni Mustafa Darabo, fo ka taa se Abu Berté yɛrɛ kɔni ma. Min yɛrɛ kɔni kiiritigilama a ye nin maa nin yɛrɛ kɔni condamné k'u bɛɛ lajɛlen k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka CFA wali miliyari 3 ale ni dɔw bɔɲankɔ sara ka da k'a yirala k'a fɔ ko 11 miliyari ko in yɛrɛ kɔni hukumu na n'o de taara k'o don kɛlɛkɛminɛn ko in yɛrɛ kɔni hukumu na ko min yɛrɛ kɔni ye ni CFA wali miliyari 3 ani kɔ bɔɲankɔ ye k'o yɛrɛ kɔni donna da min fɛ o ma se ka dɔn ni kɔntara ko in na o yɛrɛ de kɔni n'a fɔra ko nin maa nin k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka o wari in sara ko fɛnɛ kɔfɛ o ka fara ɲɔgɔn kan ni ka CFA wali miliyari 2 yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka o yɛrɛ kɔni di k'o kɛ dommage ale ni intérêt ka da kan k'u ka nin baara jugu in kɔnɔna na k'u ye degun yɛrɛ kɔni don État kunna ko nin verdict in yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ni accusé ko fɔli nin ye mun yɛrɛ kɔni condamné yɛrɛ kɔni don k'a yamaruya bɛ u bolo u ka rappel yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka dɔ b'u ka peine na ni nin ma bɛn u ma ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ ni maa min bɛ fɛ ka appel wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ taa appel yɛrɛ kɔni kɛ an ka cour suprême maaw de yɔrɔ la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni peine min yɛrɛ kɔni dilen filɛ nin accusé nin yɛrɛ kɔni ma nin ye cikanba de ye ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Mali jamana kɔnɔna na maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ yuruguyurugu kɛ n'i ka tɔɲɔ yɛrɛ kɔni don État kunna k'i k'a dɔn k'a fɔ ko siga ko i yɛrɛ kɔni t'a la ko ni bɔ kɛr'i ka ko in yɛrɛ kɔni kalama k'i bɛ minɛ wa i ye tɔɲɔ min don État yɛrɛ kɔni kunna i bɛ o wari sigi sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni Donald Trump ale bɔra ko kura ye ne k'a yira k'a fɔ k'a kun ye ultimatum min yɛrɛ kɔni di Iran yɛrɛ kɔni ma ni dan kun bɛ kari ni ultimatum min yɛrɛ kɔni na juma tɛmɛnen marisi kalo tile 27 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ale Donald Trump ye k'a ye dɔ fara ultimatum min yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ye tile 10 yɛrɛ de kɔni fara a kan Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a ye dɔ fara a ka ni ultimatum min yɛrɛ kɔni ka kari a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ Iran ale ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la ko kumaɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni bɛ taabolo min kan k'o ka d'ale ye kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Iran ma olu bɛ ka nin kuma in nkalontigiya k'a yira k'a fɔ ko négociation foyi tɛ ka tɛmɛ olu ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la kɛlɛbanko in hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ni y'a tile caman yɛrɛ kɔni ye min États-Unis jamana ɲɛmɛ ni o ye Donald Trump ale bɛ ka Iran yɛrɛ kɔni menacer ko ni Iran ma détour d'hormuz yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis k'a bɛna farapi kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ka infrastructure énergétique ma wali min bɛ kɛ sababu ye ni ka courant yɛrɛ kɔni tigɛ Iran na o ko hukumu yɛrɛ kɔni na Donald Trump ye ultimatum yɛrɛ kɔni di Iran yɛrɛ kɔni ma siɲɛ fɔlɔ la o kɔfɛ a tilala ka dɔ fara ultimatum yɛrɛ kɔni kan o filanan min yɛrɛ kɔni kun farala ultimatum min kan dan kun bɛ kari o la juma tɛmɛnen kan min yɛrɛ kɔni Donald Trump a bɔra ko kura ye ni ka dɔ fara a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Iran gouvernement ma yɛrɛ kɔni k'olu de ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ale fɛ ko min yɛrɛ kɔni a ka ni ultimatum ye k'a ka tile 10 yɛrɛ kɔni fara a kan tuguni ko min yɛrɛ kɔni ultimatum kofɔli ye ko dan bɛ kari o la avril kalo tile 6 nata in na san 2026 n'a bɛ bɛn tɛnɛndonya dɔ yɛrɛ de kɔni ma ko nin don kofɔli États-Unis sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati ko ultimatum min yɛrɛ kɔni bɛ dafa ko min yɛrɛ kɔni Iran k'a de ye laɲini kɛ olu États-Unis fɛ k'a ka tile 10 fara a ka ultimatum min yɛrɛ kɔni kan États-Unis jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ni Iran bɛ négociation yɛrɛ kɔni na k'ali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafonidiso nkalontigɛla dɔw bɛ ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ foyi t'a la ko min ye Iran k'a tɛ négociation yɛrɛ kɔni na ko n'a ta ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis Iran k'olu bɛ négociation na ko wa négociation yɛrɛ kɔni bɛ ka taa taabolo min na o ka d'ale ye kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na ale ye décision ta k'a tɛna frappe kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma fɔlɔ wa Iran gouvernement ma de ye a laɲini ale fɛ fɛnɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'a sɔrɔ min ye Donald Trump ale kɔni bɛ ka tiɲɛ fɔ walima n'a sɔrɔ a bɛ ka nkalon yɛrɛ kɔni tigɛ maa si yɛrɛ kɔni tɛ se ka o sɛbɛntiya ni k'o seliya yɛrɛ kɔni ka Donald Trump kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko négociation bɛ senna hali n'a sɔrɔ Iran yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔn o ko in ma min kɔni fɛnɛ Iran ale kɔni bɛ ka yira k'a fɔ kabini ko in daminɛ ko négociation yɛrɛ kɔni tɛ ka tɛmɛ olu ni États-Unis ɲɔgɔn cɛla la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma